Aw ni ce aw ni ɲatuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye sibiri ye août kalo tile 2 san 2025 aw ka dun kibaru ni ye o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ninnu kan ni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Kunu juma août kalo tile fɔlɔ san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bi communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko nin wagati kofɔlen na min ye banbaciwale maaw ye olu taara attaque kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka unité dɔ yɛrɛ kɔni ma tɛnɛn ko cercle kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ tali kɛ Mopti région na. Alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 31 san 2025 an ka Mali premier ministre kɔrɔ ni o ye Musa Mara ye ale kun bɛ an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité olu ka brigade d'investigation judiciaire maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la wagati min na a kun bɛ ka brigade maaw ka ɲininkaliw yɛrɛ kɔni jaabi a yirala k'a fɔ ko Musa Mara ale ni brigade man ye wagati minnu yɛrɛ kɔni kɛ kuma na o bɛ tali kɛ heure 8 yɛrɛ de kɔnɔna ko wa kelen kun tɛ nin yɔrɔ kofɔlen na min ye a ka avocat ye ni o ye Mutaga Tale ko fana yɛrɛ kɔni kun bɛ Musa Mara ka ɲininkali kɛyɔrɔ in na. Araba tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2025 Nioro autorité militaire maaw olu kɔni décision ta essence feerelaw yɛrɛ kɔni kama o décision yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko min ye essence feerelaw ye ko yamaruya tɛ u bolo bilen ni ka essence feere mana ale ni bidon yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Nioro du Sahel localité kɔnɔna na. An ka Mali sanfɛ école karamɔgɔw ka syndicat ni o ye SNSP maaw yɛrɛ kɔni halisa olu b'u sɔn u ka grève ko in yɛrɛ kɔni na école-so ninnu na o ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sanfɛ kalanso école karamɔgɔw ka syndicat in yɛrɛ kɔni bɔra ni ka kuma a y'a yira k'a fɔ ko olu ka grève in yɛrɛ kɔni daminɛ a bɛ wagati jan bɔ ko kabini grève in daminɛ kuma na fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni an ka Mali sanfɛ kalanso ministre yɛrɛ kɔni k'alisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ma kuma ɲɔgɔn tɛmɛ ani école karamɔgɔ ninnu ka syndicat ni ɲɔgɔn cɛ la walasa u ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ grève ko in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Kasangani Iran ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ka négociation yɛrɛ kɔni ko baaraw daminɛ ni ko hukumu kɔnɔna na yɛrɛ kɔni min ye Iran ka ministre des affaires étrangères ni o ye Abbas Araghchi ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko walasa kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ka tɛmɛ Iran ale ni États-Unis ɲɔgɔn cɛ la Iran ka programme nucléaire yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye États-Unis f'ale ka ko dɔw yɛrɛ de kɔni kɛ min b'a to Iran bɛ se k'i ka danaya ta ni ka ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma o ko yɛrɛ kɔni dɔ ye jumɛn ko États-Unis wagati tɛmɛnenw na ale ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin Iran ka site nucléaire minnu yɛrɛ kɔni ma ko kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni min ka yɛrɛ kɔni don Iran jamana kɔnɔna na ko min ye États-Unis a ka o tiɲɛni ninnu yɛrɛ kɔni dilan n'o kɛra min ye Iran ale bɛ sɔn négociation ka tɛmɛ ani États-Unis ɲɔgɔn cɛ la Iran ka programme nucléaire ko hukumu kɔnɔna la. Kunu juma août kalo tile fɔlɔ san 2025 o kun ye Benin ale ka yɛrɛma hɔrɔnya anniversaire 65 yɛrɛ kɔni ye Benin jamana kɔnɔna na o anniversaire fêteli ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Benin ale ka finitigiw bɛ défilé fɛnɛ kɛ o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Benin ale ye jamana 4 yɛrɛ de kɔni invité ni kana fara a ka ni anniversaire in fêteli baaraw yɛrɛ kɔnɔna o jamana 4 nin yɛrɛ kɔnɔna Côte d'Ivoire ale ni AES jamana 2 b'o la ni o ye Burkina Faso ni Niger yɛrɛ kɔni a ye kunnafoniya sɔrɔ ko ni invitation min yɛrɛ kɔni cira jamana 3 nin ma ko Burkina Faso ale ni Niger k'olu yɛrɛ kɔni ma sɔn ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Benin ka ni invitation in ma ko wa jamana 2 ninnu ma taa u sen don Benin ka yɛrɛma hɔrɔnya anniversaire défilé baaraw yɛrɛ kɔnɔna Benin jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba nin de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Kunu juma août kalo tile fɔlɔ san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ a ka fintigilakaw ka bɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni sanfɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna banbaciwale ma olu taara janda kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka unité dɔ yɛrɛ kɔni ma min bɛ tɛnɛnko cercle de kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ tali kɛ Mopti région yɛrɛ de kɔnɔna état-major yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la communiqué in kɔnɔna na ko wagati min ale bɛ communiqué in yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ an ka Mali fintigilakaw
kaw ni bamaji wale ma alisa o karime nyona yere kon ko rukumu yere de kon konna na bila maboni ko nyere kon ka folo ko ngaya ko duna na tawla mi anka mali eta major general des armées ni kelen yere kon bana bamaji wale ma ni anka mali finzigila ko kan inite nyona chala ko ni bila munu borala eta major general des armées halebe si ko kurani kana communiquer ke o kula ko chali wala sa mali jamana kono do halene je mo bela jelen kai alamsa tamine jeu kalo klebi saba ani kele samba fla ani muga anduru haka mali premier ministre koro ni o Musa Mara yere koni hale kumbe haka mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité oluka brigade d'investigation judiciaire ma yere koni ka yorola yoro yere kona premier ministre koro ale brigade ma ka nyini kalu jabi ko Musa Mara ale kele mata cybercriminalité ma yere koni ka brigade d'investigation judiciaire yoro yere konna accompagné do aka avocat yere koni fe ni o maître Mutaka tali yere koni ko u yere koni sere biji yere konna me Musa Mara ale biji ma ka nyini ngalu bele jile yere koni jabi kani biji ma ye wakati akam yere koni ke kuma na obe shegi boya ko yere kon bo kaka nyini ngali yere kon kumpe tali ke jouer kalu klinan tamini samba flani mo anduru ay publication mike aka bollo sro yere kon ka min konna na kumika ka jugor mado yere kon ke ni kanyashi hanka jamana détenu d'opinion yere kon chamama wa akilna jigina fele wakati temenuna hanka bumako communicat procureur ale ko biji mo yere kon blani ka Musa Mara yere kon wili affaire ko do rukum ka o affaire ko kele ne rukum ka cybercriminalité ma fene Musa Mara wili do temenuna maître Mutaka ni ale de Musa Mara ka avocat ni affaire ko yere kon na o ga korofo la ha communiquer kon na ko biji ma ko ne nyingali te ko Musa Mara yere kon na hay nyingali ni yere kon pe jabi chien ale ni basigi kon na ko mamu yere kon ko be ga nyingali ni te ko ala nyingali kun ta ala bela jelen kon na o ya bela jele yere kon ke ni barake ko nyuma yere de kon la ko biji ma yere kon klale ho ka nyini kalula me Musa Mara ale kon sira kata akaso la fiere kon na kasoro accusation fu yere kon makeni kanyashi ama ko me Musa Mara yere kon haira ka fo kalisa habetu anga malikiri tigila ma yere kon ka blala wala sa ka se ka jinyuga teme anuni nyoga challa ni affaire ko yorukum ka yere kon la ay kuna fune yere kon soro here nouveau tebe ma yere kon yorola ni we bollo sere anga mali jamana kon na muni ayira ka fo ko mi Musa Mara ko kunu juma hutukalo kle folo samba fla ani muga anduro ko ni ma ko fole wole la tuni brigade d'investigation judiciaire ma yere kon fe ake jija ha se biji ma yere kon ka yorola wala fala ne ke kanyeta anduru wakati weleli yere kon ko fe ay kuna funa soro ko mi Musa Mara aka mali procureur do yere kon manare depo dale ka ni kan ma ko fole yere kon datu kasula Musa Mara ale ka critique yere kon na ke domi hame wakati ne na fako bi ante o kuna funa yere kon kalama madona na tawla ni aka avocat yere kon bona ni ka kuma ni kunyoka ame se go kurani kana ulunya fawi araba tamene jeu kalo klebi saba samba fla ni mo anduro nyoro du sel okoni autorité militaire hole décision do yere konta ni kanyeshi essence firla o yere konma o décision yere kon be taleke komi essence firla o yi ku jide yere kon hu kana essence fir bidon wal manani yere kon ble ame wakati mina ina fagobi ko autorité mada odoro yere konma station d'essence binani ni ko boyan ko yere koni autorité militaire yo bela jile yere kon datu nyoro Sahel ville yere kon nana kada ka kuni ma ko folin yere kon ga station yere kon te chien ka kada ka ku te yere gilla station ko folem datura autorité militaire yere kon fe u ya datu ko wa datu le yere kon beto fu ko ta foni décision ko yere kon tara akonya ka nyoro di sel autorité locale yere kon ga korofola ko lu fleni kan décision yere kon ta obeke sa weni ka mama ma fenti ko ka déplacement yere kon no ko sebe yoro ko falena ko wa nyoro di Sahel ville yere kon nana ni bol ma fenti gi mun yere kon be fega essence yere kon sa aboji wale no ka bol ma fon yere kon ka tujo station d'essence yere de kon na ko wa nyoro di Sahel ville yere kon nana station d'essence sabandoro yere de kon la ko don no ame wakati me na foko bi mun yere kon be ga barake ko wa bol ma fenti wo wala so ga essence yere kon sa wajibele no ni ka tujo no ka bol ma fere station kon nana ko wa ne mami yere kon be fega gasoil yere kon sa hi wajibele no ne kata itoko sebe duguti walma kintigi yere kon fino konya temi gasoil o kon tifere mo ma ame wakati na ina fago bi fi kata ni to ni ma ba flan yere de kon fi nyoro di Sahel ville kon nana nyoro di Sahel autorité mo kan décision yere kon folo no ko sebe mali jamana kono den chama yere kon fe kada ka kabna na ke sababu
sababu ye ni bɛnbati walima u bɛ essence yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogo min ka se ka u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka dankari o sɔrɔ cogo yɛrɛ kɔni la wale min bɛ kɛ sababu fana ni ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati ka se ka u kisi bɛnbati walima ninnu tɔɔrɔ ma. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali foroba sanfɛ kalanso ekɔlidenw yɛrɛ kɔni tɛ ka taa ekɔli la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'o sababu yɛrɛ kɔni bɔ sanfɛ ekɔli karamɔgɔw ka syndicat dɔ ni o ye SNSP yɛrɛ kɔni k'o sababu bɔ ni syndicat nin yɛrɛ kɔni ka grève la min yɛrɛ kɔni bɛ sen na a bɛ dɔgɔkun caman bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Ko ni baarabila min yɛrɛ kɔni kɛra sanfɛ kalanso ekɔli karamɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ ko a bɛ wagati caman yɛrɛ kɔni bɔ u tɛ ka kalan yɛrɛ kɔni kɛ ekɔliden ninnu kunna ko wa wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ekɔli karamɔgɔ ninnu o y'a yira k'a fɔ ko tant que n'u ka laɲiniw yɛrɛ kɔni ma sabati ko min ye ka don kilasi yɛrɛ kɔni kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ taa kalan kɛ sanfɛ kalanso ekɔlidenw yɛrɛ kɔni kun k'o kuma kɔni t'a la bilen. Ka sangani ni grève yɛrɛ kɔni juguyalen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye sanfɛ kalanso ekɔli karamɔgɔ o y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye grève yɛrɛ kɔni tɔw bɛ ka juguya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'o dabɔra an ka Mali autorités de la ka d'a kan ko kabini grève in daminɛna min ye kumaɲɔgɔnya ye k'o ma tɛmɛ olu ni an ka Mali autorités ɲɔgɔn cɛ la kuma tɛ k'u ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ko hukumu kan yɛrɛ kɔnɔna la. O yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka wulimada kɛ ni ka ɲɛsin autorités hali ni sanfɛ ekɔli karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ka syndicat ma k'u ka kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ko o yɛrɛ de kɔni daga di fan fila ninnu bɛɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sanfɛ kalanso ekɔli karamɔgɔ ka syndicat ni o ye SNSP yɛrɛ kɔni olu ka ni grève ko hukumu kɔnɔna na laɲiniba minnu yɛrɛ kɔni bɛ u fɛ ni min ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ o de u ka prime de recherche ye k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni autorités ka o di olu ma hali n'a sɔrɔ wagati tɛmɛnenw na layidu taara ekɔli karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni autorité maaw fɛ k'u bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka u ka prime de recherche yɛrɛ kɔni d'u ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o layidu ninnu yɛrɛ kɔni ma timɛ min ye ekɔli karamɔgɔw ka prime ye k'a ma se ka da u tɛgɛ kɔnɔ yɛrɛ kɔni o wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni ekɔli karamɔgɔ ninnu ka dimi yɛrɛ kɔni ka d'a kan olu yɛrɛ kɔni ka jate la ko prime de recherche nafaba b'a la olu ka carrière yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka kɔrɔfɔ la ko prime de recherche yɛrɛ kɔni dilen olu ma o b'a yir'u la k'a fɔ k'olu bɛ ka baara min kɛ jamana kɔnɔna na ko jamana autorités yɛrɛ kɔni bɛ ka valeur don o baara in na ko wa a bɛ courage yɛrɛ kɔni di olu ma ni ka taa dɔnniya yɛrɛ kɔni ɲini ka na n'a ye tuguni k'o fana tɛmɛlen kɔfɛ ekɔli karamɔgɔ ninnu laɲiniba wɛrɛw yɛrɛ kɔni bɛ o la ni o de ye ko min ye examen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ye u bɛ baara minnu kɛ k'olu ka o wari ma di u ma o fana tɛmɛlen kɔfɛ k'u bɛ heure supplémentaire minnu kɛ baara la ko o wariw fana ma di u ma u b'a wajibiya autorité maaw kan ko ka ni laɲiniba saba nin yɛrɛ de kɔni sabati SNSP ninnu ka kumaw kɔnɔna na u bɛ dénonceli yɛrɛ kɔni fana kɛ tuguni ko ni sanfɛ kalanso institution yɛrɛ kɔni ta ni k'u da ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni ko danfaraba de bɛ u ekɔli karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ la ko fana tɛmɛlen kɔfɛ ko commission nationale d'établissement des listes d'aptitude o ye CNELA yɛrɛ kɔni ko o maaw kɛmɛ ni ka restriction dɔw yɛrɛ kɔni wajibiya ekɔli karamɔgɔw kan k'o bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka dankari olu ka ɲɛtagaw la u ka baarakow yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na ko wa o bɛ ka kɛ sababu fɛnɛ ni a bɛ olu yɛrɛ kɔni ka jate la k'a fɔ ko tilenbaliya yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ olu ekɔli karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na SNSP maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko in n'i y'a ta k'a lajɛ k'a caman da yɛrɛ kɔni bɔra a ka sanfɛ kalanso minisiri yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la ka d'a kan ko kabini grève in daminɛna fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ma foyi yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin olu ma hali a ma laɲini a n'olu ɲɔgɔn cɛ la ko kumaɲɔgɔnya ka tɛmɛ ko minisiri yɛrɛ kɔni ka cakɛda yɛrɛ kɔni na fili dɔw yɛrɛ kɔni bɛ k'a sɔrɔ u bɛɛ bɛ ka kɛ sababu ye ni ka fɔɲɔgɔnkɔ in juguya olu ni ministère ni ɲɔgɔn cɛla la ko minisiri tɛ k'a la laɲini ni ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani sanfɛ kalanso ekɔli karamɔgɔ ninnu ka syndicat ni ɲɔgɔn cɛ la k'olu ekɔli karamɔgɔw yɛrɛ kɔni dun bɛ o ye i n'a fɔ juguya de ye ka bɔ minisiri yɔrɔ la ni ka ɲɛsin olu ma SNSP maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko walasa an ka se ka bɔ ni dingɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu b'a laɲini an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ AES jamanaw ni o ye Mali ye Burkina Faso ale Niger ye ko ka jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen ka politikiw bɛɛ kɛ kelen ni ka u dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye wale min na kɛ sababu ye ni Burkina Faso ale Niger olu bɛ pratique minnu kɛ ni ka ɲɛsin u ka ekɔli karamɔgɔw ma Mali fɛnɛ ka o pratique kelenw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin u ka sanfɛ ekɔli karamɔgɔw fɛnɛ yɛrɛ kɔni ma SNSP maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Niger hali ni Burkina dɔnniya ɲinini yɛrɛ kɔni olu ka ekɔli karamɔgɔw fɛ ko olu ka autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ o ko ta ba la kosɛbɛ ko walasa ni fɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔni k'a ɲɛnabɔ a laɲininen don an ka Mali autorités fɛ u ka lajɛ ni ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni an ka sanfɛ ekɔli karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa u ka se ka fɔ ka bɛn yɛrɛ kɔni kɛ ni bɛnbaliya in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Iran jamana kɔnɔna na
Iran ka ministre des Affaires étrangères ni oye Abbas Araghchi hale kɔni a yira k'a fɔ ko walasa Iran hale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ka négociation daminɛ ko kura ye Iran ka programme nucléaire ko yɛrɛ kɔni kan ko min ye États-Unis a ye tiɲɛni minnu yɛrɛ kɔni don ka faraku tɛmɛnenw na ko fɔ États-Unis ka o tiɲɛni nin yɛrɛ de kɔni sara ni o de kɛra sa ko négociation bɛ se ka tɛmɛ ani Iran ni ɲɔgɔn cɛla la. Iran ka ministre des Affaires étrangères ni o ye Abbas Araghchi u ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko kun min y'a to États-Unis ale ye farabu kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko fɔ États-Unis ka o kun ɲɛfɔ ko a wagati min États-Unis ale kɔni bɛ farabu kɛ ni ka ɲɛsin Iran ka site nucléaire ma o y'a sɔrɔ Iran ale ni États-Unis u kun cɛsirilen kun don négociation baara dɔw la ko nka hali k'u to négociation in na États-Unis ale ma ban ni ka farabu kɛ ni ka ɲɛsin Iran ka site nin ma ko kun min ye États-Unis bila o la k'a k'o ɲɛfɔ Iran ye ko wa donna nataw la n'a nana kɛ ko négociation yɛrɛ kɔni daminɛna ko kura Iran ni États-Unis yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko fɔ États-Unis yɛrɛ kɔni ka garantie de di Iran ma k'a yira k'a fɔ k'a tɛna ni ɲɔgɔnna farabu kɛ walima ka ni ɲɔgɔnna attaque kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ États-Unis ale ye tiɲɛni minnu yɛrɛ kɔni don Iran kunna k'a k'o tiɲɛni nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sara ni o fɛnba nin yɛrɛ kɔni dafara min ye États-Unis ale ni Iran o bɛ se ka u sigi tabali kelen yɛrɛ kɔni kan k'u bɛna négociation kɛ. Abbas Araghchi ka kɔrɔfɔ la ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛna ale ni États-Unis ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Steve Witkoff yɛrɛ kɔni ye ko ka Iran ni États-Unis yɛrɛ kɔni to kɛlɛ la kumaɲɔgɔnya kun bɛ ka tɛmɛ ale ni États-Unis ka nin maye ni ɲɔgɔn cɛ la ko wali kɛlɛ yɛrɛ kɔni bannen kumaɲɔgɔnya tɛmɛna Abbas Araghchi ale ni Steve Witkoff yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la. Abbas Araghchi ka kɔrɔfɔ la ko ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale sinsinna ka ko kosɛbɛ Steve Witkoff yɛrɛ kɔni ko walasa États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni ka bɛnkan sɔrɔ u ka nin ko in na ko f'a ka kɛ bɛnkan ye min na jamana fila nin bɛɛ lajɛlen bɛ u bɔ fan sɔrɔ o la ko dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ni fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Iran ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la Iran ka programme nucléaire ko hukumu kɔnɔna la ko dɔrɔn de bɛ kɛ sababu ni ka dankari o fɔɲɔgɔn in ko in na. Iran ka programme nucléaire yɛrɛ kɔni négociation ko baaraw la min yɛrɛ kɔni bɛ o délégation yɛrɛ kɔni ɲɛma o ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko États-Unis yɛrɛ kɔni kelen ni ka proposition kɛ Iran k'u ka négociation yɛrɛ kɔni daminɛ ko kura ye k'ale kɔni y'a fɔ États-Unis ka maaw yɛrɛ kɔni ko Iran mago bɛ dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ de kɔni na min b'a to Iran ale bɛ se ka danaya ta ko kura ye ni k'a ɲɛsin États-Unis ma ko walasa Iran kɔni k'a ka danaya ta ko kura ni k'a ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma fo États-Unis ale ka ko dɔw yɛrɛ de kɔni kɛ ni o ye a ye tiɲɛni min don Iran k'o ka o tiɲɛni nin sara ni wari ye ani ka garantie yɛrɛ kɔni di Iran ma k'a fɔ ko tant que Iran ni États-Unis yɛrɛ kɔni bɛ to négociation na ko États-Unis ale tɛna na attaque kura kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni États-Unis ka fanfɛla olu ma jaabi kɛ fɔlɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ka ɲɛsin Iran ka nin proposition yɛrɛ kɔni ma nka donna nataw yɛrɛ kɔni na ni a nana kɛ ko jamana fila nin yɛrɛ kɔni négociation tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la bɛɛ jigi dalen don a kan k'a fɔ ko o négociation yɛrɛ kɔnɔna na se ka nɔbɔ. Benin jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔli anniversaire 65 o kun ye Utukalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ni o bɛnna juma ma san 2025 yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min ye Benin ka jamana ye olu ka finitigiw yɛrɛ kɔni défilé militaire dɔ yɛrɛ kɔni kɛ o défilé militaire yɛrɛ kɔni na min ye Côte d'Ivoire ka finitigiw ye olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni défilé la Benin ka finitigiw kɛrɛfɛla la nka min ye Burkina Faso ale Niger ni jamana fila ni AES jamana ye n'u kun welelen yɛrɛ kɔni kun don Benin autorité maaw fɛ k'u sen don ni anniversaire fêteli yɛrɛ kɔni na ko jamana fila ni yɛrɛ kɔni ma ye défilé in kɛnɛ kan ko Benin ka finitigiw kɛrɛfɛ minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ défilé yɛrɛ kɔni na u ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya anniversaire ko in hukumu kan yɛrɛ kɔnɔna la ko min ye Côte d'Ivoire ka finitigi bolofara dɔ ye k'olu kun bɛ défilé fɛnɛ na Benin ka finitigiw kɛrɛfɛ ko nka Burkina Faso ale ni Niger ka finitigiw olu kɔni ma ye défilé in kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ko ka sɔrɔ u kun welelen don Benin maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ Burkina Faso ni Benin cɛ jɛ ko yɛrɛ kɔni ko la Benin ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya anniversaire yɛrɛ kɔni défilé bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ o kɔni bɛ ani a sigiɲɔgɔn dɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ni o dɔw ye Niger ale ni Burkina Faso ye ko anniversaire in fêteli ko yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna la min ye Patrice Talon n'ale ye Benin jamana ɲɛmaa ye ale kɔni kun y'a décidé k'a bɛna na i boloja a sigiɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni na walasa u kana u sen don a ka défilé in na a ka jamana kɔnɔna na ko juillet kalo tile 20 tɛmɛnen san 2025 Benin ka gouvernement ka porte-parole ale kun bɔra ni ka kuma yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko Benin ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya anniversaire 65 fêteli ko yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna la ko Benin ale ye jamana 4 yɛrɛ de kɔni invité walasa olu ka finitigiw kana défilé kɛ Benin ka finitigiw kɛrɛfɛla la o jamana 4 nin yɛrɛ kɔni kun ye Côte d'Ivoire AES jamana 2 ni o ye Burkina Faso ale ni Niger ale ni jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔni ko Benin kun ye ni jamana 4 nin de invité ni kana u sen don a ka ɲɛnajɛ baara ninnu na
Bene ka gouvernement ka porte-parole yɛrɛ kɔnɔna k'olu kɔni ye choix kɛ ni ka AES jamana fila yɛrɛ kɔni wele diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna walasa o jamana fila ninnu kana u sen don olu ka défilé baara ninnu na cogo min k'a yira jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye k'ali n'a sɔrɔ frontière bɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la ko nka bɛnɛ ale kɔni ni invitation min kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso ni Niger yɛrɛ kɔni ma k'a ma jaabi sɔrɔ o ko la ko AES jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni ka mankuni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ kalo 3 ka kɔn o yɛrɛ kɔni ye Banbaci wale maaw taara attaque kɛ ni ka ɲɛsin Bɛnɛ ka finitigiw ma wale min kɛra sababu ye ni ka Bɛnɛ ka finitigi 54 ne bɔnɛ nin na o attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ Bɛnɛ gouvernement maaw yɛrɛ kɔni olu tɛgɛ ɲɛsin min ma o de ye ko jɛɲɔgɔnya tɛ ka tɛmɛ Bɛnɛ ni a sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la Banbaci wale kɛlɛli yɛrɛ kɔnɔna na ko o yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni Banbaci wale maaw donni bɛ nɔgɔya Bɛnɛ jamana kɔnɔna na défilé yɛrɛ kɔni ɲɛnajɛ dayɛlɛli baaraw yɛrɛ kɔnɔna na Bɛnɛ ka finitigiw ka porte-parole o kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni menaces yɛrɛ kɔni cayali ye kosɛbɛ Bɛnɛ frontière yɛrɛ kɔnɔna na k'a ka kan Bɛnɛ finitigiw yɛrɛ kɔni ka u cɛsiri o kɛlɛliw yɛrɛ kɔni kan min kɔni ye Bɛnɛ ye ko ale a ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya anniversaire 65nan yɛrɛ kɔni fêté a ka jamana kɔnɔna na nka min ye AES jamana fila ye ni o ye Burkina Faso ale Niger ni olu kun invité len don Bɛnɛ autorité maaw fɛ walasa k'u sen don Bɛnɛ ka nin ɲɛnajɛ baara yɛrɛ kɔnɔna na ko jamana fila ninnu ma jaabi kɛ ni ka ɲɛsin a ko ɲɛ ma wa u ma taga yɛrɛ kɔni défilé kɛyɔrɔ in fɛnɛ na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɛyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma